u ni tɔɔrɔla kosɛbɛ ka tila k'u wele ko min kɛra jɛkulu maramafɛntigiw fɛ min kɛra kejum kegu jamana kɛ kayanfan ka taa kilebiyanfan fɛ yɔrɔ min lakodɔnnen don kosɛbɛ i n'a fɔ jadijɛkulumaw sennɔ ka ca ye an'u ka kɛwale jugu n'o dɔ bɛ tali kɛ dugudenw welekuli kan ni ka tila k'u somɔgɔw wele ka nafolo ɲini u kan n'a bɛ wele korasɔn ni kunnafoni ninnu bɛɛ lajɛlen dira mezam marabolo ɲɛmɔgɔ dɔ fɛ jamana ɲɛmɔgɔw kɔni bɛ nin koɲa yira de i n'a fɔ jadijɛkulumaw jatigɛwale kɛbagaw ani jɛkulu maramafɛntigiw ko minnu bɛ wulikajɔ la k'u ka yɛrɛma hɔrɔnya ɲini jamana kɛɲɛkayanfan ka taa kilebiyanfan fɛ ani jamana wuruduguyanfan ka taa kilebiyanfan fɛ yɔrɔ min n'u kɛlen don k'a wele ko ambazoni ni yɔrɔ kofɔlen duguden fanba bɛɛ lajɛlen ye ngilɛ kanfɔlaw ye farafina gunkana camancɛyanfan jamana in kan jamana min lakodɔnnen don i n'a fɔ nanzaraw ka jamana n'an ko ma ko pays francophone muso 30 de bɛ yen minnu bɛɛ lajɛlen welekura nin yɔrɔ kofɔlen in na jɛkulu maramafɛntigiw fɛ sibiri tɛmɛlen sɔgɔmada fɛ an ma se ka kunnafoni foyi sɔrɔ ni k'an bolo da u kan ni kunnafoni ninnu lasera kunun tarata AFP ka kunnafoni di siraw fɛ u ka finitigi jalatigiba dɔ fɛ n'o ye kolonɛli ye min ma sɔn ka a yɛrɛ kofɔ minisiriso min sigilen don jamana kɔnɔna kunna n'a bɛ wele ko ministère de l'administration territoriale la olu ka cakɛda min sigilen don kunnafoni di kama kɔni ye a sɛbɛntiya AFP ka kunnafoni di siraw fɛ ko jamana ɲɛmɔgɔw ma se ka kunnafoni fosi de sɔrɔ ni ma welekulen ninnu kan a ye nin kunnafoni di kunun tarata wula fɛ ka kɔn u ka welekuli ɲɛ ni muso ninnu tun kɛlen don ka nisɔgoya taama belebele dɔ boloda karo gɛlɛya wale ye min bɛ ka kɛ jɛkulu maramafɛntigiw fɛ min seereya dira mezam o mara ɲɛmɔgɔ fɛ a y'a yira ko nin marabolo fila ninnu minnu lakodɔnnen don ni gilɛ kanfɔlaw sigiyɔrɔ ye kɛlen don jadijɛkulumaw ka walejugu kɛyɔrɔba dɔ ye kabiri san 2016 waati jɛkulu min bɛ wele ngilɛkan na ko amba boys walima amba fighters olu ni jamana finitigiw ni ɲɔgɔn cɛ ni ka fara dugukɔnɔ finitigiw kan n'o ye polisiw ye jateminɛliw y'a yira k'a fɔ ko ni fan fila bɛɛ lajɛlen lagosilen don baɲumankɛtɔnw fɛ ni ka fara duniya keleyatɔnba Nations Unies ka jɛkulu kan k'a fɔ ko dankarili bɛ ka lawara ka ɲɛsin dugudenw ma a kɛlɛ kɛra sababu ye ka mɔgɔ 600 ɲɔgɔn ni bɔnɛ a ka ca ni mɔgɔ 1,000,000 ɲɔgɔn ye minnu bɛɛ lajɛlen ye u sigiyɔrɔ bila ni fitinɛ ninnu senfɛ ni kunnafoni ninnu lasera baɲumankɛtɔn dɔ fɛ min bɛ wele ko Centre de Réflexion Internationale Crise Group n'o ye ACG